Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Orange Mali ko k'a b'a ka client mandiw bɛɛ lajɛlen hakilina jigi ko ka kɛɲɛ ni sariya sɛbɛn talenw ye minnu bɛ ka lawaleya ko client kelenkelenna bɛɛ ka kan k'a ka nimero nina di walasa k'aw ka nimero de telefɔniw lakodɔn aw tɔgɔ la n'a bɛ f'o ma ko identification wa fana ko maa kelen tɔgɔ la nimerow tɛ se ka tɛmɛ 3 kan cogo si la ka da kan an janbe aw la walasa basi foyi kana aw sɔrɔ an b'a ɲini an ka abonnew fɛ minnu m'u ka pusiw identifier fɔlɔ u ka gafe ɲini nimero nina bɛ min kan k'u ka identification kɛ ka sɔrɔ ma bɔw nɔ la application Maxiti fɛ walima bɔlɔlɔ sira fɛ identification.orangemali.com n'aw mago jɔra bilasirali kan a ye wuli ka se agence Orange Mali la min ka surun aw la ka fara o kan an b'a ɲini an ka clientw fɛ nimero bɛ minnu bolo n'a ka ca ni 3 ye u ka wuli ka se agence la ka ta nimero 3 sugandi u ka nimerow cɛla u bɛ fɛ minnu ka to u bolo hakilina jiginna identification bɛ kɛ ni gafe minnu ye olu de filɛ nin ye carte nina carte biométrique sécurisée passeport ani carte amo lakana y'an bɛɛ lajɛlen de kunko ye an b'aw fɔ aw ka danaya n'aw ka cɛsiri la n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a y'an ka service client digital kumaɲɔgɔnya Maxiti fɛ walima WhatsApp fɛ 90 11 10 10. Orange aw kɛrɛfɛ. Institut national de formation professionnelle au métier de la sécurité sociale IFPMDS ale ye kalan ta k'a ɲɛsin cakɛda ma mun ka baara ɲɛsinen don ɲɔgɔn dɛmɛ ko ma ni o ye INPS ye. Dépression n'o ye jigiwaro bana ye ale b'a la ka dankari maaw la ni waati na Aminatu Traoré ale bɛna caman ɲɛfɔ an ye ni kunnafoniya ninnu senfɛ. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye mɛ kalo tile 9 san 2025 an bɛna mun walawala aw ye sisanda in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila Advance TV jabaraniso sanfɛla la tele min kɛlen don ka paraɲɛ caman bila ani teletɔw ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na Institut de formation professionnelle au métier de la sécurité sociale bakurunba fɔla ni ale bɛ wele ko IFPMDS. Ale ye kalan ta k'a ɲɛsin cakɛda ma mun ka baara ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw ma ni o ye INPS ye. A yirala k'a fɔ ko ni kalan ninnu dabɔra ka se ka dɔ fara ni maa kofɔlen ninnu ka dɔnniyaw kan ka kɛɲɛ ni waati nataw ye. Asanso ale ni Mamadu Jalo olu tun b'a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ an ka ɲɛmada olu ka sɔrɔtaw fɛ. Jamana ka kalanyɔrɔ min bɛ yen nɔ n'ale sigilen don ka se ka fɛn min ye cakɛla minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ale sira kan n'a bɛ wele sécurité sociale o kɛra yɔrɔ ye min babu sigira yen ka se ka hakilijigi kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a tun bɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ yanni nanzaraw nali cɛ fɛɛrɛw jumɛn kun sigilen don sen kan ani an bɛ don min na ko bi fɛɛrɛw jumɛn bɛ se ka kɛ cogo min na jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani dɛmɛ baaraw ni k'u olu lasɔrɔ jamana ka cakɛdaw la. An ka jatew la an y'a sɔrɔ k'a fɔ dɔnniya bɛ ka taa parce que mɔgɔw bɛ ka baara bila dɔɔni bon mɔgɔw bɛ ka fɔfɔ ɲɔgɔn kɔ wa dɔnniyaw u tɛ ka di bon ni ɲɔgɔnna na a ko bɛ se ka kɛ dɔnniya bɛ se ka na baarakɛyɔrɔ la anw ye ekɔliso in kɔni dilan yaasa a bɛ se ka dɔ fara an ka cɛsiri kan ekɔliso in a jɔdaba de b'a la
mun na parce que n'a fɔra ko kalan n'a fɔra ko dɔnniya o de bɛ to ni baara bɛ kɛ ni fɛɛrɛ t'a la ni baara bɛ kɛ ni dɔnniya t'a la a ka ca Ala fɛ a tɛ ɲɛta sɔrɔ. nin kɛnɛ in kɔnɔ INPS ale maa caman kun bɛ fo ka taa se nin kalanyɔrɔ kofɔlen a ɲɛmaaw ma u b'a yira k'a fɔ nin kuma in a laɲini de ye walasa lakɔliden minnu bɛ yen nɔ ka se ka hakili jigin kɛ u ye u ka kalanw sira fɛ ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ sinsin bere la ani fɛnɛ an ka jamana tabiyaw ani laadakɔrɔw minnu bɛ yen nɔ n'olu kɛlen kun don ka ba don ɲɔgɔn dɛmɛ la. Adamadenya tɔbɔtɔli ani ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'o ko sinsin fo ka taa kɛ mɔgɔ ka se ka lafiya Mali sigi la. An nana jateminɛ k'a fɔ ko Mali kɔnɔ yan bi kɛmɛ sigi la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 4 a tɛ tɛmɛ o kan min bɛ sécurité sociale dɔn. Sécurité sociale ye jumɛn ye? Cakɛda min bɛ yen n'a ɲɛsinnen bɛ adamadenya taabolo ma adamadenya ɲɛsigili ma ani mɔgɔ ka hakɛw banbali baarakɛdaw la. Donc nin baara nin de b'a to an bɛ hakili jigin kɛ tasibila kɛ ka taa o baaraw yiriwali ma jamana kɔnɔ. Yadɔ n'an kɛra sisan k'a fɔ ko an bɛ se ka taa an yɛrɛ furakɛ n'an kɛra sisan k'a fɔ ko kuma bɛɛ dɔɔni sɔrɔ an kun kan an ka musakaninw sɔrɔ an bolo ka kow kɛ a b'a to basigi bɛna jamana kɔnɔ. IFPMDS n'ale ye nin kalanyɔrɔ kofɔlen ye ale kɔni ka laɲini de ye walasa maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛna baara kɛ jamana cakɛdaw la ɲɔgɔn dɛmɛ ani dɛmɛ sira kan u ka se ka kɛ maa joolow ye minnu bɛ tali kɛ an ka jamana laadakɔrɔw la cogo min na ɲɔgɔn dɛmɛ ale bɛ se ka kɛ fɛn ye min sabatilen don an ka jamanaden kelen kelen bɛɛ ye. kunnafoni nasira wɛrɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ cercle d'appui au développement local bakurunba fɔla ni ale bɛ wele ko CADEV ale ye cakɛda min ka baara ɲɛsinen don sigida yiriwalikow ma a jirala k'a fɔ ko olu ye tile 3 kalan ta k'a ɲɛsin kunnafonidila maa 15 bɔɲɔgɔnko ma kalan ninnu bolila kunnafoni sɛgɛsɛgɛli baaraw kan min ye k'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ sira fɛ Ibrahima Ture ale ye wulikajɔw kɛ a ko la a ye mun sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. CADEV n'ale ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'a ɲɛsi hadamadenya yiriwali kow ma ale b'a la ka taa ɲɛ u kɛlen kɔ k'u ka baara kunfɔlɔ ɲɛsi sigida lakana sɔrɔ ale ni bɛn sinsili kow kan. CADEV b'a la k'a ɲɛsi bɔlɔlɔ labaara siraw ma ni ye hakilina ye min bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka projet la u bɛ min wele ko Académie Cyber Héroïne. Kunnafonidi nasira kan muso 30 muso sifinnakaw 30 ka kalan k'u kun walasa dɔnniya minnu b'u la u ka baara okumu kɔnɔna la hali bi ka dɔ fara o kan. Fɛngɛ projet laɲini y'o de okumu kɔnɔna la an ye thème dama dama ta n'o ye journalisme sensible au genre. Donc kalan okumu kɔnɔna la u bɔra fɛn caman kalama i n'a fɔ n'u taara kunnafonidi baaraw la u kan ka kuma mɔgɔw fɛ cogo min na. Kalan babu dɔ taara fɛnɛ journalisme d'investigation kan bi an kumana cyber sécurité kan. Bibi na n'i y'a jateminɛ an bɛɛ bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an ka telefɔniw na walima ordinatɛriw sanfɛ n'a ma ɲɛ k'i bɛ taa sanfɛ surtout e kunnafonidila i kan ka se ka i yɛrɛ lakana cogo min na wala olu ye babu dɔw ye an kumana minnu kan. Nin kalanbolo min dabɔra ka dɔ fara bɔlɔlɔsira baarabagaw ka dɔnniya kan o bɛna kɛ sababu ye ka nɔgɔya don u ka baaraw ɲɛdɔnni na. Formation in sen fɛ an ye fɛn caman faamu surtout journalisme domaine kɔnɔ an mun ye journalisme kalan kɛ ekɔlisow la. An b'a dɔn bibi in na ekɔliso tɛ se ka fɛn bɛɛ di mɔgɔ ma ekɔliso la. Donc ni formation ninnu sen fɛ i bɛ fɛn caman faamu surtout journalisme d'investigation ani journalisme sensible au genre ani sécurité numérique. Surtout sécurité numérique o yɛrɛ o kan journaliste kan k'o kalan yɛrɛ de pour que i ka se k'i ka fɛnw sécuriser. An b'a dɔn bibi in na réseaux sociaux ka ca. An bɛ projet mɔgɔw fo u ka nin initiative in na. Vraiment an ye fɛn caman faamu. Donc an fana bɛ promesse ta o ye ni Ala sɔnna an bɛ nin lase an tɔw ma pour que o fana ka se ka projet in dɔn cogo min na. Ni kalan kunfɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ ɲɛsi bɛna kɛ baaradege kalanw ma o wulikajɔw laban bɛna kɛ sababu ye maaw ka se ka jaw bɔli boloda. nin de bɛ taa ni an ye kɛnɛya kunkanko kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ dépression n'o ye jigiwaro bana ye ko ale b'a la ka dankari maaw la nin waati in na jateminɛw y'a jira k'a fɔ maa 280,080 dunuya kɔnɔ ko olu bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ donnen don nin bana in na wa n'i y'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ farafinna 100 sarala maa 75 ko bana in bɛ ye olu la ka sababu kɛ olu ye jamanaw ye seba tɛ jamana mun ye
a jirala k'a fɔ ko jigiwaro bana ale taamaselo ka ca. Aminatu Traoré ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye a ko la. Dépression ye fɛn ye fɛn a digilen de la mais farikolo la jeli tɛ. Mali la banaliselenba de don. Kɛmɛ sara la mɔgɔ 3 a n'a kunkanfɛn 8 dépression n'o ye hakili sɛngɛnniya bana ye o b'olu la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kunnafoni bɔra kɛnɛya tɔnba diɲɛ kɔnɔ o ka gafew kɔnɔ ka kɛɲɛ ni san 2023 ye. Mɔgɔw bɛ problème sɔrɔ o b'a accumuler comme kunkolo yɛrɛ de bɛ problème ka ɲini k'u faamuya ka ɲini ka solution ɲini u la. Bon ni kunkolo ma se ka to ka solution sɔrɔ a ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ solution d'a ma kunkolo yɔrɔ dɔw bɛ yen a bɛ taa problème fara ɲɔgɔn kan yen yɔrɔw la don la a bɛ se ka yɛrɛ kɛ ten. A bɛ se ka sɔrɔ tiɲɛ fɛ nka a bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ sira wɛrɛw fɛ min t'o ye. A tiɲɛ fanga ma bon a kɛmɛ bɔ la 30 ou bien 40 mais dɔw fana bɛ yen o problème t'u la mais o bɛ se ka kɛ du dɔw kɔnɔ jigilatigɛ ou bien baarakɛyɔrɔ la jigilatigɛ ou bien furuso kɔnɔ jigilatigɛ sugu dɔw bɛ se ka s'u ma o fana bɛ se k'u bila dépression na. Hakili sɛngɛnniya bana bɛ dɔn tamasiri damadama dɔw fɛ wa a ka ca muso kunda ka tɛmɛ cɛ kunda kan. A bɛ jouer sunɔgɔ kan sunɔgɔbaliya bɛ kɛ dɔw ta ye kumabaliya ye dɔw ta ye dɔw ta fana fɛn dɔ bɛ psychologie la an b'o wele ko dévalorisation de soi. U t'u yɛrɛ don ba la u yɛrɛ bolo nafa ba t'olu la. Monsieur Traoré ka fɔ la ka tali kɛ a nɔfɛ mɔgɔ dɔw fɛ taama la sɔɔni hakili sɛngɛnniya bana tun bɛ n'ale sɔrɔ. Terimuso dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ jugu o de delila ka na ni 25 000 euros o de nana d'a ma donc n y'a converti franc CFA la ça donne 16 millions. O wari de di ni terikɛ ma sa ka taa falen donc ala y'a kɛ wari falen na o wari in farila inégalement quoi ne ye kuma fɔ dɔrɔn kan ko don ne ye n kɔ dɔn ka taa dɔrɔn o y'a sɔrɔ jamaw sigilen bɛ carré kɔnɔ hali an dɔgɔmusow kun sigilen b'a la a nana dɔrɔn ne ye kuma fɔ a ye cogo min na a nana kuma bɛɛ ɲɛfɔ ten cogo in na. A ye ne mago la je dirais même que a ye ne ye kelenna mɔgɔ yɛrɛ ye fɛnɛ yɛrɛ. Hakili sɛngɛnniya bana ka fara hakili ɲagamin kan ninnu bɛɛ ye banaw ye minnu bɛ furakɛ dɔgɔtɔrɔ kunda ani psychologue ka sira fɛ. Psychologue bɛ i bila fɛn min b'i kɔnɔ a bɛ na ni fɛɛrɛw ye pour que i bɛ se k'a fɔ mɔgɔ min bɛ fɛ ka kasi n'i y'a bali ka kasi i b'a bloquer a bɛ fɔ min ye fɛɛrɛw caman b'o bolo psychologue fɛɛrɛw caman b'a bolo a b'a yirila k'a fɔ i kelen tɛ nin bɛ nin da la mais après olu ye solution sɔrɔ tout ça. Maa minnu garisɛgɛ donna hakili sɛngɛnniya bana na olu bɛ se ka dɛmɛ ni u somɔgɔw ka lamɛnli ye. Ni an mɔgɔ b'an fɛ yen nɔ min bɛ to ka taa sanga ni wagati ka taa plaignre an ye k'a fɔ ni problème de bɛ ne da la ni problème bɛ n da la an ka u lasigi k'u lafaamuya k'u lamɛn fɔlɔ. Farikolo ɲɛnajɛ fana matarafali o bɛ se ka kɛ sababu ye ka maa dɛmɛ ka bɔ hakili sɛngɛnniya bana la. I n'a fɔ a y'a faamuya cogo min na nin de bɛ taa ni an ye farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ championnat national ligue 1 pro orange ale tile 20nan wulikajɔw kɔnɔna na stade malien de bamako ale ni 11 créateurs ko olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ndolantan in kuncɛra stade malien de bamako ale ka sebaya la kelen ani kanangolo kajatu bakajogo ale ni isa sise olu ye wulikajɔ kɛ advance tv tɔgɔ la an ka ɲɛmada u ka sɔrɔtaw fɛ. Stade Malien kelen k'a ka tike sɔrɔ ka taa jamana walanba final kɛnɛ ka sa a seginna ka na Wanew ka kɛnɛ fɛnɛ dolantan hukumu kɔnɔ n'o bɛ tali ka bɔ ko 20 kan. O yɛrɛ la Stade Malien ni maa min kun kɔdalen ɲɔgɔn na n'o bɛ tali ka 11 créateurs di Ɲarela kan an b'a dɔn k'a fɔ k'o ye équipe ye mun bɛ gɛlɛyaba ta ka lase u ma. Ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ an b'a ye k'a fɔ ko Stade Malien t'a ko bila dagirindara u bɛ wulikajɔ kɛ nka 11 créateurs di Ɲarela cɛlikɔrɔsiba n'o ye Dirisa Kone a b'i jɔ i jɔyɔrɔ la. O baaraw tɛmɛnen kɔ Stade Malien min i bolo jigin o la Alassane Barika cɛdenw fɛnɛ bɛ wulikajɔw kɛ. Ngolo Tarawele fɛnɛ b'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka Moriba Keyita ka dolan bila kɛnɛ ma. Cibabɔl dɔ bɛ na tan Ousmane Coulibaly kalaba fɛ ni bar transversal fɛnɛ b'o bila kɛnɛ ma o bɛ kɛ sababu ye k'an kɛ ka taa Newurubaji minw na. An seginnen kana terrain kɔnɔna na Mamutu Kane Murle ale bɛ dolantana kuraw don a ka dolantan kɔnɔna na o cɛden kura donnen yɛrɛ n'o bɛ tali kɛ Dawuda Coulibaly kan a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba ta ka se 11 créateurs de Ɲarela maaw ma. Stade Malien de bɛna badabada wulikajɔ boloda nka Dirisa Kone a fɛnɛ b'i jɔ i jɔyɔrɔ la ko kura a tɛna ɲɛ mun kan a bɛna ko ye ka d'a ka sanga 78 kuma Mokhtar Sese sɔrɔla a bɛna colu sɔrɔ ka don cibabaw dɔ senfɛ mun bɛ taa Lasine Kuma fɛ. La saison kɔnɔna na an bɛna baara kɛ parce que denmisɛnnin caman de b'an bolo 11 créateurs la a ma nɔgɔ denmisɛnnin caman bɔra 2-3 la ka na bon an bɛ baara kɛ la pour que u ka na ni Ala sɔnna an bɛ podium de ɲini na an bɛ baara k'o kan quoi même ni prochaine journée ma nɔgɔ contre Joliba an bɛ baara kɛ pour que an bɛ se ka point sɔrɔ fana la quoi. Bon temps a tɔ bɛ ka gɛlɛn n'o conscience banna n'o engagement banna il faut qu'on soit très patient parce que kuma dɔ la ballon-tan bɛ daminɛ bibi dun kuma dɔ la ballon-tan laban bibi tɛ ka dun donc il faut que très patient pour que an kana bi ta an kana livrer mɔgɔw ye ka contre sɔrɔ ka taa bi dɔn na
donc je pense qu'an y'o de kɛ bi. I n'a fɔ tali dolantanw kɛnɛ kan segini fɛnɛ na stade malien bɛna sebaga ɲuman sɔrɔ 11 créateurs di ɲarela kan wa a b'a jɔyɔrɔ fɔlɔ in makara ka ɲɛ k'a to wanaw ka kɛnɛ tɔ yɛrɛ tolen bɔko 6 ye n'an k'o ma 6 journée o la an bɛ wagati min na ko sisan an bɛ se k'a fɔ ko stade kɔni jɔsen ka ɲi ka taa double ɲini hali n'an b'a dɔn k'a fɔ k'a baaraw ma bila sen kan wa a baaraw tɛna nɔgɔya fɛnɛ. nin de bɛ taa ni an ye ala ka hɛrɛ kɛnɛ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ avril kalo tile 25 faransi jamana ka abubakar sise ale bɔnɛna a nin na faransi misiri kɔnɔna dɔ la ka si to san 22 la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni arabadon su ye fure in tara ka se mali la janajaw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan alamisadon mɛ kalo tile 8 garantigibugukaw fɛ yen abubakar sise ale ka denbaya ka fara sigiɲɔgɔn ka fara jamana maaba caman kan olu bɛɛ lajɛlen kun b'a kɛnɛ kan advance tv ale ye wulikajɔ kɛ a ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. nin ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna jumadon avril kalo tile 25 san 2025 waati min abubakar sise ale tun bɛ faransi jamana misiri dɔ kɔnɔna na o waati la denmisɛn dɔ bɛ yen si bɛ taa san 20 bɔɲɔngo la o nana jɔ a kɛrɛfɛ ka laban ka muru ɲɛ 50 bɔɲɔngo o bɔ a la mun kɛra a sata ye a jirala k'a fɔ ko nin wale in ye silamɛya juguya wale de ye ni o ye islamofobi ye. Depuis événement min kɛra faransi n'a bɛ mɔgɔ dusu kasi n'o ye an balimakɛ abubakar sise n'o o baara ma k'a bɔnna a nin na a ka diinɛ kosɔn jamana président ani premier ministre ne ani balimakɛ musa atayer o ye anw bila k'a ko bɛɛ lajɛlen assister silamɛw dɔrɔn tɛ maliyɛn bɛɛ y'a ye k'a fɔ nin ye ko min ye ko bɛnta tɛ o kosɔn an b'a ɲini k'a fɔ min ye justice ye o ka randi ko wɛrɛ kana fɔ nin ko ra. dɔgɔkun kelen bɔɲɔngo tɛmɛlen kɔfɛ bubakar sise ale ka janajaw kɛra garantigibugukaw ka misiri la wa maa caman tun bɛ janaja in ale kɛnɛ kan. an kɔni bɛ min kɛ ka duwawu d'an balimakɛ ye maliyɛnw bɛɛ silamɛw bɛɛ maraka bɛɛ ka duwawu k'a ye ala ma hinɛ ala la ala ma yafa k'a ma ala k'a dayɔrɔ sumaya a n'an bɛɛ bɛ taa ko kiti min na ala k'a nɔgɔya ye ala k'an yɛrɛ ɲini k'an ta dɔ ma kɔnɔ ye. ni kɔni nin kɛra ko ye a balan bɛɛ la mɛ foyi tɛ bali ala la. a bɛ miiriya caman don an dusukun kɔnɔna la mɛ ni ala ye mun kɛ o de ka ɲi mɔgɔ tɛ se k'a bɔ ala ta la. mobilisation minnu kɛra faransi communauté bɛɛ faransi kusi foyi tɛ tubabu fara farafin kan mun ma bɔ ka fɛn in condamné donc n'an y'an ta o ma o bɛ dɔ bɔ dusu kasi la surtout a saya cogo a bɛ kun an fɛ o la an bɛ duwawu de kɛ ala ka hinɛ la ala ka yafa k'a ma ala ka jigiyɔrɔ nɛɛma ala ka fara kɛra ka jama kan ala ka labonya kosɔn sallallahu alaihi abubakar sise ale tun ye maa ye min tun tɛ silamɛ damape ye ka sababu kɛ maa don min kun ka cɛsiri ka bon kosɛbɛ wa bonya kun bɛ a kan wa maa don min kɔni ka fatuli diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ye a kɔn ni dusumakasa ani misimisi caman ye. ne den de don n balimakɛ den de don o de ye n se yan ani silamɛya a ye silamɛya kanu kɛ wa an bɛ dugawu kɛ a ye ala k'a dayɔrɔ suma ye ala ka limaniya d'a ko ma. abubakar ka fatuli in bɛ kɛ sababu ye ka dusumakasi caman lase silamɛw ma ka sababu kɛ n'i ye diinɛ ta k'a lajɛ ale ye hinɛ ale ni ɲɔgɔn makoto diinɛ de ye wa ni ɲɔgɔnna wale ko a bɛ kɛ sababu ye ka maaw miiri janya kosɛbɛ. ala ka hinɛ ni saya fure n'a ka yafa kɛ a ye ani ka badabada dali nɔgɔya an ka saya fure bɛɛ lajɛlen ye. an balimaw ni de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn advent sv sugandili la ka se k'aw kunnafoniya k'a ɲini aw fɛ a ka to aw nɔ na sɔɔni ani abubakar s mayiga bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nansarakan kɛnɛ kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ko ala ka mali lataa ɲɛ.
ɲiningali kɛ tugun a bɛɛ lajɛlen bɛ yan a y'aw ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔnin kelen application Maxit Mali kan a ma se tuguni aw ka kodijanw bila aw kun na a ye kow nɔgɔya aw yɛrɛ ma a bɛ sɔrɔ fu Play Store ani App Store kan Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.